Palestine jamana ka ciden ka nin taama in senfɛ bi tarata wula fɛ ani Turki jamanatigi Recep Tayyip Erdogan kan ka ɲɔgɔn ye Ankara. Ni kumaɲɔgɔnya ninnu bɛna da kunɲɔgɔn kelen Turki jamanatigi kelen kɔfɛ ka kunnafoniw bin k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya ni teriya sira kuraw bɛna jiji Turki jamana ani Israel jamana cɛ. N'o dɔ bɛna kɛ u ka lasigiden so lasigiden ka sigini ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. O kama Israel ministre min sigilen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ kumakow ɲɛnabɔli kunna ko bi tarata Turki jamana kan ko hali ni k'a sɔrɔ teriya sira kuraw olu bɛna jiji jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Ko kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko Turki jamana bɛ nin da don Israel jamana ni Palestine jamana cɛ gɛlɛyaw la. Mevlut Cavusoglu ale ka fɔ la. A ko nin kumaɲɔgɔnya ninnu ka yan ka to sen na hali ni k'a sɔrɔ jɛma kɛ ni a ye fan bɛɛ fɛ. Min kɛra a ka laseli dɔ senfɛ n'a latɛmɛna Turki jabarani so Arber Global ka kɔn jamana fila bɛɛ lajɛlen tun ye u ka lasigiden wele san 2018. Palestine jamanaden dɔ min tun bɛ girinkajɔla taamalaw fɛ fagalen kɔfɛ Gaza. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira o senfɛ k'a fɔ ko jamanatigi ani ka fara Palestine jamana ɲɛmɔgɔw kan ko Palestine jamana ɲɛmɔgɔw bɛna sɔn ka nin kɛ misaliya ye ka taa Turki jamana ma ni k'a yir'u la fɛnɛ k'a fɔ ko u bɛ u surunna don. Turki jamanatigi Recep Tayyip Erdogan min ye Palestine jamanadenw lafasalibaga dɔ ye tun delila ka kɔrɔ ka Israel jamana politigi lagosi ka kɛ n'u ka taabolo ye ka taa Palestine jamanadenw fan fɛ. Nka u ka jamanatigi sigi min bɛna kɛ juin kalo san 2023 y'a to u ka hakili falen-falenw kɛ ni jamana wɛrɛw ye gɛlɛya b'u ni jamana minnu ni ɲɔgɔn cɛ. N'o dɔ ye Arabie Saoudite, Émirats Arabes Unis ka taa sɔrɔ yiriwali baaraw fan fɛ ani dunanw ka doni ka bɔ. Taamaden minnu ni olu bi taama sanfɛ pankuluw la ka bɔ Turki ka taa Israel. O baaraw bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bɛna segin ka kuraya ni kumaɲɔgɔnya in senfɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Turki ani Israel ye. Cavusoglu ka fara Palestine jamana politigi ɲɛmɔgɔ caman kan minnu bɛɛ lajɛlen bɛ Fatah ani Hamas fan fɛ. Caman de y'u ka ŋaniya yira cogo min na bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ Turki jamana ani Israel cɛ.